Ambalmo au bisimila don kibaru kan kanta media ale jasiraw kan foli kala se obema mali kono mali kokan ka kla ka nyina fe jain aka char kosebe no de ka a partager bi kuna fonu na kuna fonda modondo kala dona ka fo me kalo kle mukan ani duru oye farafina togola donye jen konnana alla nyina mana an fe bumo ko ya to d'Afrique la ministre nyama Abdoulaye Mega ale tumbe kene kanye me kalo kle mukan ani saba koro karaw olu togola dondo kam ni samba fla ani fla wagato la nganyina asan folo alla nyina mana malla kan na commune sengna kuna funu mina nya folo ko ola minye madame Bore Filici Sogo aleka kiru otumbe alamsa do kiru koni bora dogokoro ka sabu ke kenya baliyaw ye kuna funu mina nya fo ala balmo nunu mina ke kuna funu ye kuna funu robna lase abalma ke Abdoulaye Kanta fe au bisimila donki waru keneka Gadan dala dumuni nyuma oye produit gadan ye amunu be ka fɔ ka mɔgɔ be dala dumuni nyuma na produit gadan ayo ka ta lanye a bɛ sɔrɔ Mali bitigiw bɛɛ lajɛlen na. Ni ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu be yen ni gwɛlɛya be aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw be se k'a fɔ tabarikala ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta be yen dunta fana be yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati n'aw mago be sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdoulaye Kanta fe a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw be se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma me kalo kle mukan ani duru oye farafina togola don ye jen konnana ka sanga odema farafina togola tamashen be an fe Bamakɔ yan nan ka mako Tour d'Afrique a ɲɛnamaya kunungo kari ministre ɲɛma Abdoulaye Mega ale tun be kɛnɛ kan ye sera min sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ olu filɛ nin an bɛ kɛnɛ kan bi o ye ka farafinya a ka kelenya a ka wuli ka jɔ pour que mun b'a to an ka jamana bɛ se ka u yɔrɔ sɔrɔ an b'o de kɛnɛ kan bi parce que an bɛ miiri b'a la 25 mai 1963 farafin dɔw wulila k'u jɔ pour que ka OUA créer Organisation de l'Unité africaine au combat kun mun ye farafin jamana bɛ se ka kan a yɛrɛ ta cogo min na ni nanzara minnu tun bɛ an bara ka se ka an mara san caman ka se ka o ko jɔ an ka souveraineté n'an ka indépendance d'a ma san 62 kɔfɛ an bɛ yan 2025 a ka kan an ka ɲininkali kɛ est ce que o kɛlɛ est ce que a banna wa hali bi laɲinina kelen de bɛ minnu ka baara in ye ka se ka bi ka farafinna mara mais marali cogo ka ca terrorisme ko an bɛ mun fɔla kuma bɛɛ terrorisme sponsorisé parce que minnu bɛ dɛmɛ donna terrorisme ma u b'a kɛla kun de kama donc mara o y'a kun dɔ ye terrorisme kɔfɛ fɛn caman wɛrɛ bɛ yen n'o ye an ka économie yɛrɛ et mun b'a to farafinna tɛ se ka a ka dugu jukɔrɔ fɛnw tɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye donc u bɛɛ n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ b'a la o bɛ mun yira k'a fɔ vraiment je crois que ɲinan thème o ye nanzarakan na a bɛ fɔ o ma ko réparation kɔrɔ ye mun ni mɔgɔ mana ko k'i la fɔ vraiment a tigi bɛ se ka kɛra musaka fan fɛ a kɛra ko wɛrɛ mun b'a to vraiment a ye tɔɔrɔ mun don i kun o tɔɔrɔ bɛ se ka ban mais n y'a fɔ cogo min an bɛ ɲininkali min na n y'a bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ ko tɔɔrɔ ka ban i bɛ a ka kan fana ka wuli ka jɔ kɛ pour que tɔɔrɔ yɛrɛ ka jɔ bi min n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ cɛ saba AES kɔnɔna la n'o ye président général d'armée Assimi Goïta ni a jɛɲɔgɔn n'o ye Burkina président capitaine Ibrahim Traoré Niger président général d'armée Abdourahmane Tiani ka jɔ farafinna ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ Mali Burkina ni Niger an ka jamanadenw an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo min na an ka dugu bɛ se ka k'an ta ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se ka sinsin cogo min na je crois que o de y'olu ka laɲini donc i n'a fɔ an bɛ kɛnɛ min ka bi a ka kan an ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ye indépendance di an ka jamana ma Afrique ma mais a ka kan fana vraiment an ka foli bila ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ cɛ sabaw ma ka wuli ka jɔ kɔ a ka kan an ka wele bila hali bi an ka jamanadenw ma hali bi an ka cɛsiri mun b'a to an ka jamana bɛ se ka kan merci. alamisa don o tun ye madame Bore Filici Sogo
ale ka kiidiw ye ka sanga ni jamanakuntigi ale ka pankuru saniko kumaw ye ka sanga ni min ye madame bɔrɛ fili sisogo a ka kɛnɛyabaliyaw ye a kɛra sababu kiri a bɔra a dɔgɔkɔrɔ a ka soronnadonbaga mɛtiri janginɛ jara ale ye ɲɛfɔli kɛ. Ne ye mɛtiri Janginɛ Tunkara ye, ne ye madame Bɔrɛ fili sisogo ka avocat ye. Tiɲɛ don kunu kiri minnu suspendera le 9 octobre 2024 kunu a kiri a daminɛna tuguni mais a daminɛna a ma daminɛ parce que a renvoyera ka bila le 2 juin la. Pourquoi a renvoyera? Parce que an y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko a man kɛnɛ. Na aw yɛrɛ tun bɛ yan a y'a ye k'a fɔ ko a nana CVR de la. CVR ye min ye k'a fɔ ko a tɛ se ka sigi, a tɛ se ka jɔ. Alors que procès d'assises ye min ye i b'i sigi, i bɛ se k'i jɔ, i b'i sigi a bɛ temps ta parce que fɔlɔ-fɔlɔ an ye 3 semaines k'a la. Don o don u y'ale ɲininka mais ni mɔgɔ min man kɛnɛ est ce que a bɛ se ka kiiri kɛ? An y'o de f'u ye k'a fɔ ko bana min b'a la ani kiiri tɛ se ka bɛn. An y'o f'u ye. Dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ papier d'an ma k'a fɔ ko a tɛ se ka sigi. A nalen kunun an ye kuma caman kɛ ani procureur général ka mɔgɔw ani contentieux de l'État a gɔnna kosɛbɛ. An y'a ɲini k'u fɛ k'a fɔ kiiri a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko fo ni a kɛnɛyara tuma min parce que an k'u ma an tɛ siran kiiri ɲɛ. Septembre ni octobre la an ye kiiri kɛ 3 semaines an ma siran. An ko argument b'an bolo an ko o lade u k'a to n'a kɛnɛyara an bɛna tuguni an bɛ kiiri kɛ. Bon o la juge u y'u retiré après u ko ko 2 juin an ka na u bɛna expertise médicale kɛ mun b'a jira k'a fɔ n'a bɛ se ka kiiri kɛ a tɛ se ka kiiri kɛ. Ani an ye demandé liberté provisoire demandé madame Bɔrɛ fili Sisogo ani colonel major Nuhu Danbɛlɛ mais olu o liberté provisoire ko ma bɛn kuru y'a rejeté k'a fɔ ko u bɛ to kaso la. An bɔra o de kan kunun. Fili bi hôpital du Mali la depuis le 8 avril 2025 a bɛ hôpital du Mali la. Bi bi in na an bɛ ka kuma wagati min na jumadon in na madame Bɔrɛ fili Sisogo bɛ hôpital du Mali de la parce que a tɛ se ka bɔ yen parce que a kan ka furakɛli kan ka k'a la. An b'o hukumu de kɔnɔna na. A ma bɔ hôpital du Mali la a bɛ hôpital du Mali la depuis le 8 avril 2025 a bɛ hôpital du Mali la. Kunun an tilalen u seginna n'a ye. Hali sisan ni ne yɛrɛ bɔra n'an tilala sisan ne yɛrɛ bɛ taa lajɛ. A tɔgɔ ye jumɛn ye sisan le 2 juin an bɛna tuguni parce que médecin ko ka taa lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka kiiri supporter mais anw hakili la hali 2 juin a tɛ se ka supporter parce que a kan ka traitement kɛ. Bon comme secret médical b'a la an tɛ se ka don o degré o détail bɛɛ la sinon an hakili b'a la k'a fɔ ko le 2 juin a tɛ se ka kɛ sinon a ka d'ale yɛrɛ ye kiiri ka ban a kiiri ka kɛ tiɲɛ ka dɔn parce que a y'o de fɔ a ye san 4 kɛ a bɛ ka fɔ ko kiiri ka kɛ a y'o de fɔ a y'o de ɲɛɲini a y'o de ɲini ko kiiri ka kɛ parce que ale dalen don a yɛrɛ la anw fɛ nin ko in ka ban a sɛgɛnna o de don le 2 juin a ti kuru yɛrɛ bolo dɔgɔtɔrɔ de bɛ k'a fɔ parce que an bɛ mun na sisan o ti juge ka spécialité ye bɛɛ n'i ka dɔnniya don dɔgɔtɔrɔ de bɛ se k'a fɔ sisan a bɛ se ka kiiri kɛ a tɛ se ka kiiri kɛ mais an m'o résultat sɔrɔ fɔlɔ mais anw miirila la ne yɛrɛ mun y'a ka avocat ye ne yɛrɛ fɛ n b'a dɔn kosɛbɛ nin y'a san 2 ye n y'a ka avocat ye mais ne yɛrɛ b'a dɔn n b'a dɔn cogo min na n'a ka kɛnɛ a tɛ siran mais adamaden bana bi adamaden bɛɛ de mɔgɔ tɛ se ka fɛn kɛ bana na bana ni saya kɔni an sɛbɛnko t'o ye dɛ a man kɛnɛ de n'a ka kɛnɛ a bɛ na parce que ale yɛrɛ fɛ fɛn ka ban parce que nin y'a san 3 ni kɔ ye octobre mun bɛ na o 26 octobre 2025 o bɛ kɛ san 4 de kaso la san 4 an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko musokɔrɔba don san 70 a pilasi tɛ kaso ye bilen anw fɛ nin fɛn in ka ban kiiri ka kɛ anw b'a dɔn k'a fɔ an ma fɛn kɛ a ma fosi kɛ kiiri ka ban bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a k'a yɛrɛ sɔrɔ a sɛgɛnna dɔɔnin kosɛbɛ yɛrɛ de kiiri
kiri mun kɛra volet fila de b'a la taasira fila kelen ye contrat militaire ye kelen ye avion présidentiel ye n'i y'a jateminɛ ale nominé don a fila bɛɛ la contrat militaire ni avion présidentiel pourquoi parce que a wagati ale tun ye ministre de l'économie et des finances i bɛ ka premier gouvernement na gouvernement nommé na septembre 2013 ale de tun ye Mali ministre de l'économie et des finances mais a tun bɛ a siɲɛ fɔlɔ de ye muso ka kɛ ministre de l'économie et des finances a kɛra ale de ye komi a kɛra k'ale de to yen bon ale minɛlen don ale nominé don a fila bɛɛ la ko wari dɔw tiɲɛna ko surfacturation kɛra ale nominé don o fila bɛɛ la bon an kɔni an y'an ɲini u fɛ ka dɛsɛ an ye demande liberté min kɛ a ka ca a bɛɛ réussite la an kɔni ko a tɔgɔ di enquête kɛra instruction kɛra nin y'a san 4 enquête bɛ yen instruction bɛ yen n'u bɛ se ka bila a ka taa so n'u mɔgɔw b'a la a bɛ na a tɛ taa yɔrɔ si dentigi de don mɔdentigi de don boli kɔni o t'a la Mali y'a faso don a tɛ taa yɔrɔ si depuis a bɛ Wagadugu commissaire fɛn na UMOA la a y'a ɲini bɛɛ fɛ k'a bɛ fɛ ka jouer k'a bɛ fɛ ka a ka tiɲɛ di tiɲɛ mun ye mun b'a bɔ k'a fɔ a y'o bɛɛ de fɔ an kɔni fɛ kɔni ni kaso in bi na tubabukan yɛrɛ ko ça se justifie plus parce que kaso ye fɛn dɔ ye mɔgɔw kana boli mais ale ta ye min ye a bɛ taa yɔrɔ jumɛn bilen mɔdentigi ta min a ka fɛn bɛ Mali la an kɔni an y'olu fɛ don o don an b'a kɛ hali kunu fana an ye demande kɛ u ma sɔn mais anw fɛ kaso ye min mɔgɔw kana boli mais ni mɔgɔ mun ko ko a tɛ boli a bɛ Mali la a tɛ taa yɔrɔ si mais jusqu'à présent u ma sɔn an ka laɲini ma mais an kɔni fɛ kɔni ni kaso in kɔni san saba ni tila kaso kɔni est-ce que nafa b'o la bilen. CEDEAO jamanaw a bɛ san damadɔni bɔ o tun ye laɲini kɛ k'a fɔ u bɛna wari dɔ bila sen kan wari min n'u k'a ma ko ECO o ko ni ala ye san 2027 jira an na ko ECO dunni a bɛna daminɛ CEDEAO jamanaw olu kan min ye Musa Fɔnba ale bɛna ɲɛfɔli kɛ a tɔw la. CEDEAO ma ɲɛmɔgɔw kan bɛ ko wari siya min kuma bɛ sen na ko a bɛ kɛ farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka wari dunda ye ECO ko n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ ko san 2027 san wɛrɛ kɔta ko ECO wari dunda in bɛ bila sen kan ko coronavirus bana o de ye ko in sen zumaya nin ye CEDEAO commission président Omar Alieu Touré ka kuma ye ani RSA kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ a y'a yira k'a fɔ kɔsa in na CEDEAO jamanaw warisobaw ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria duguba la Lagos u kumana wari kura in nacogo kan degun minnu bɛ a la k'olu ɲini k'u dɔn fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ a nɔgɔya siraw ye k'olu ɲini k'u dɔn wari in ni u kama ko ECO n'a bɛ faransefa nɔnabila don nataw la farafinna tile bɛ yanfa jamana kɔnɔw na CEDEAO kɔnɔ na setigi jamanaw ka wariw ka yɛlɛ nka jigi bɛ se ka fo a la cogo min u da sera o fɛnɛ ma jamana 12 minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'a ma ɲa k'a fɔ jamana 3 yi yɛrɛ ta Mali Burkina ani Niger Omar Alieu Touré CEDEAO commission président ko a jamana 12 bɛɛ tɛ sin k'u kɛ wari siya kura in duni kan n'o ye ECO ye faransefa nɔna k'a sabu kɛ jamanaw sɔrɔw cogoyaw tɛ kelen ye a ka nɔgɔ dɔ mɔ ni dɔ ye nka laɲini kɔni ye fɛn min ye o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jɛ wari don CEDEAO kɔnɔ na Omar Alieu Touré ko tiɲɛ don Mali ni Burkina ni Niger bɔra CEDEAO la nka CEDEAO ni u bɛ se ka kuma hali bi wari ko in na fana yɛrɛ ko bawo an bɛɛ lajɛlen jɛ ye kɔnɔ in ye n'o ye farafinna tile bi yanfa ye fɛn min bɛ bɔ a kɔnɔdenw ye a ka kan o ka jɔ bɛɛ hakili fɛ ko kɔnɔ in ni o ye farafinna tile bi yanfa ye an bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ don k'o kuma ni gwɛlɛya bɛ yen a ka kan hakili jagabɔ ka kɛ ka gwɛlɛya wuli cogo ɲini ni fɛɛrɛw ye fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ nafa ye kɔnɔdenw ma. dantanfɛn dɔ bɛ an fɛ jamana in kɔnɔna na a ka ja a bɛ sɔrɔ fan caman fɛ min n'an k'a ma ko korokara ale tɔgɔla don o ye mɛ kalo tile 23 ye diɲɛ kɔnɔna na nka ka ɲɛnamaya Mali kɔnɔna na min ye a tako fɔlɔ o kɛra sigida 5nan na
anw fɛ Bamakɔ yan sira min sɔrɔla ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. I n'a fɔ adamadenw dantanfɛnw fana ka kan ni hakɛw ye yaasa u si kana tunu. O de la mɛ kalo tile 23 bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ korokaraw tɔgɔ ladon ye kabini san 2000 wagatiw la. A kun ne yaasa ka mɔgɔw ladɔnniya u bɛ lahalaya min na bi ani u nafa la an ka bunahadamadenya kɔnɔ kabini kunu fo bi. Korokara ye dantanfɛn ye mɔgɔ kelen ko tɛ dugu ko tɛ jamana ko tɛ diɲɛ ko de don. Adamaden fɛn fɛn bɛ fiɲɛ minɛ k'a bila bɛɛ lajɛlen mago bɛ korokara la. Tɔrɔ ngo n'a b'o cogo la komi an b'a fɔ réseau kan mais o t'a bali an fɛnɛ k'an ka fasoden ɲumanya yira jamana kɔnɔ an ka a kɛ ɲɛnajɛba ye min b'a to hali bi an ka jamanadenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na diɲɛ fantan ani 4 mɔgɔw k'a dɔn ka fɔ ko korokara tant que n'a bɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ hɛrɛ de bɛ yen nɔ. Sigida duruna maaba caman yira kɛnɛ kan min la ɲɛnamayara u fɛ ni baroda sigiw ye sugu fiyɛw seko ni dɔnko tigilamɔgɔw a n'a ɲɔgɔnna caman. Dɔgɔnɔ milieu la korokara ye fɛnba de a liyelen don ni ɲɛmaya ye fanga ye a bɛ bɛn ko fɔ ni so kɔnɔna na korokara bɛ yen a bɛ garijɛgɛ di du kɔnɔna na korokara bɛ e ka so ni mɔgɔ ye kɛn kɔnɔ n'a y'o kɛ aw ka dumuni na ni korokara bɛ ɲɔgɔn bolo aw ka denmisɛnniya la fo ka taa kɔrɔbaya n'i ye dumuni nin bɔ k'a di korokara ma i b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a b'a dun bien a t'a dun. N kɔni bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ jama ye a y'aw janto nin bagan in na bagan in ye fɛn min ye fɛn barikaman de don. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinaya san 25 ye korokaraw tɔgɔ ladon bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ nka an ka jamana sen ka don a la ɲɛnamayali baaraw la nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye wa u ka laɲini ye san o san u sen ka don a la ɲɛnamayali baaraw la. An cɛ ka kulomajɔ la nin bɛna dansigi bi don kibaru la min labɛnna k'a lase aw ma balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ Ala ka sini jira an na. Wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu.